Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan malidenw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔ la an b'a yira aw la k'a fɔ bi ye mai kalo tile 13 ye bi ye tɛnɛn ye maliyɛnw ɲininkali dɔ b'an bolo bi an yɛrɛ kɔnɔ gannen don a ka d'an ye ka se ka walawalali sɔrɔ an ka ɲininkali la o la an wulila ka se Badle maliyɛn ma komi ale ka analyse fanga ka bon kosɛbɛ jamana politiki siraw ni jamana yɛrɛ ka taabolo caman kan n'i ye Mali Burkina ani Niger n'olu bɛ wele ko les pays de l'AES donc n'i y'a jateminɛ ni jamana saba in ninnu bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn ka référence ye n'i y'an ka histoire ta k'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen de jɛra ka fanga falen kɛ ɲɔgɔn fɛ o fanga falen ninnu jamanadenw bɛɛ ka laɲini de tun ye kelen ye maliyɛnw n'i ko Mali i ko Burkina i ko Niger hakilinaw bɛɛ ye kelen ye nka n'i y'an ka fanga taabolo jateminɛ k'an ka jamanadenw ka kow kɛcogo jateminɛ ka réaction lajɛ an filɛbagaw i b'a ye k'a fɔ Burkina olu bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ u ka jamanadenw ka réaction bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ ka tɛmɛ ni jamana tɔ ninnu kan fɔ réseaux sociaux yɛrɛ sanfɛ an b'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ sɔrɔ minnu bɛ conseil di maliyɛnw ma k'a fɔ ko maliyɛnw a y'aw ka faama dɛmɛ a y'a dɛmɛ bon an dun ɲɛ bɛ IB la don o don a nisɔn ka di a n'a ka jamanadenw an bɛ comparaison fitinin kɛ bi ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ donc an filɛbagaw an sera Badle maliyɛn ma k'a dɔn mun de la Burkina bilama bɛ ɲini ka na kɛ ni jamana fila ninnu sanfɛ munna Burkina jamanadenw olu bilama motivelen don u ka kɔrɔfɔli man ca ka ɲɛsin u ka fanga ma o tuma na an bɛna ɲininkali min kɛ sisan Badle maliyɛn i ni nin waati in k'i yɛrɛ fo foli diyara ye an lajɛbaa ni lamɛnbaa b'i fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan e maa maa bɛ k'an suit Badle maliyɛn o bɔlɔlɔsira sanfɛ ani Airnet Plus an bɛ bɛɛ fo nin cogoya la dan tɛ foli mun na ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye ntɛnɛn ye ka bɛn Yazi bɛ bɔlɔn segin ma i ka ɲininkali sɛbɛn merci hakilila ye mun ye n k'o walawala Bad AES jamanaw la Burkina de ye yira ka ko bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ u tɛ kɔrɔfɔliba kɛ k'u ɲɛsin u ka président ma ka tɛmɛ ni y'an ka jamana tɔ ninnu lajɛ n tɛ Niger fɔ kosɛbɛ mais Mali kɔnɔna yan kumaw ka ca dɔɔni o kumana ɲininkali ye mun ye Burkina de ye ko ninnu faamuya kosɛbɛ wa walima anw ni Burkina bɛw ka mentalité de tɛ kelen ye i ka kuma bɛ comparaison de kan ni jamana saba lahala kan ka sanga ni coup d'état de kɛlen don ni jamana bɛɛ kɔnɔ ani ni jamana ninnu taacogoya fɛn min ye u ka révolution sira kan ni n bɛ k'a faamuya i bɛ fɛ ka Burkina ka lahala bila ni jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ta sanfɛ k'a fɔ Burkina taabolo ka ɲi ni Mali ta ye a ka ɲi ni Niger ta ye ni ma fili Yazi ni n ko n bɛ hakilila fɔ ni jamana saba kan d'abord je détermine par leur superficie Mali superficie et Burkina superficie i y'a faamuya b'a la Niger superficie kelen tɛ Mali ka bon ni Burkina ye Niger fana ka bon ni Mali ye Niger ka bon ni jamana in fila bɛɛ ye i y'a faamuya parce que n'i ye kow ta k'a lajɛ Burkina a superficie 247 000 walima 267 000 km². N'i ma fili 47 000 km². Mali bɛ à plus d'1 million 240 192 km². Niger bɛ à 1 267 000 km² si je ne me trompe pas. N'i ye nin bɛɛ lajɛ Niger b'a bɛɛ ɲɛ, ça c'est la première des choses. I bɛ nin jamana ninnu filaw ta k'a lajɛ, jamana in saba ta k'a lajɛ. Mun ɲɔ ɲɛlen don yan n'o ɲɔ ɲɛnen tɛ e fɛ mun ɲɔ ɲɛnen don e fɛ n'o tɛ e fɛ Mali siya ka ca ni Burkina ta ye i sɔnn'o ma Mali siya ka ca ni Niger ta ye o ye fɔlɔ ye an bɛna ni comparaison de ka faamuyali di mɔgɔw ma quoi fo an ka don terme bɛɛ de kɔnɔ domaine bɛɛ de kɔnɔ k'a la développer i y'a faamuya n'an taara nombre de population na an b'u ɲɛ i y'a faamuya n'an taara domaine wɛrɛ kan fɛn suguya o suguya i y'a faamuya b'a la i bɛ taa sɔrɔ nous sommes opposés tabiya culture de bɛ se k'an nɔrɔ ɲɔgɔn na dɔɔni culture les cultures a ka ca siya minnu bɛ Burkina i nana Mali la i b'u sɔrɔ yan siya minnu bɛ Niger n'i nana Mali la i b'u sɔrɔ yan jɔn b'a fɔ ko Hausaw tɛ yan jɔn b'a fɔ ko Mansiw tɛ yan Burkina siya da fɔ n ye n m'a fɔ siya caman tɛ mais a siya da fɔ n ye a siya tɛ Mali ta bɔ an ka taa Niger a siya tɛ Mali ta bɔ wa ni jamana fila bɛɛ dɔ siya dɔ bɛ Mali kɔnɔ an ka b'o la. Allons-y au sens, il y a faamuya b'a la
de la sécurité. Parce que comment bébé n'est qu'un but. Biame Lahalam, qui est la transition. Burkina et Mali de l'Adjaka, qui est la référence du Burkina, c'est le Mali. La référence du capitaine Ibrahim Traoré, c'est Assimi Goïta. La référence du général Tchani, c'est Assimi Goïta. On a une belle fanga na Djoko, qu'il était. Assimi nous nana en groupe. En groupe. Il y a une famille. Koulou Torokera CNSP, Conseil national pour le salut du peuple. Burkina Koulou Djumere nana Kouleta. On a entendu que le nom d'un seul homme, l'homme fort, capitaine Ibrahim Traoré. Matoya. Niger, ils sont venus en groupe. Vous faites un CNSP, mais définition antiquée. N'est-ce pas? Bon. Groupe où Djana a fait mon gani, ma keleme nya fait faire mon luta, ou le gérer chocotique qu'il faut que Djana oudi. Il y a comment une famille? Groupe où Djana a fait mon gani, ma damadama de venir faire. Ani kungolo keleme nya fait faire mon ou lutte c'est qu'il. Ça c'est la première des choses. Flana. Il y a ce Mali problème va belani ni Djamana torbetaye. Voilà. Mali fanga nyini ba kachani nye ma betaye. Fanga nyini ba. Et a fonye parti politique mbe Mali la odabe Burkina. Burkina parti politique mbe Mali taboa. Niger tabanta boa. Parti mbe abe parti jolboni mbebe ka fanga nyini. Akmaja parti keme flya. Wani mbebe ka fanga nyini. Wo parti keme fla mumbe transition contour la. O de kacha mun ta contour la. Ya famia. Ni jugu cara ni ideme bagaye jagoya e ka problème be geleya quoi aka gele ka tanye juna quoi alle ka reçu par exemple le 13 e be ta reçu faut le 25 ou le 30 e be ta reçu ka be o de ma to be reçu enye e be ka kuma famia les concurrents du pouvoir o de kacha Mali kono bebe fe ka ke président bebe fe ka ke député bebe fe ka ke ministre ya famia bala bebe fe ka ke conseiller bebe fe ka ke chargé de mission. Ainsi de suite, bébé fera qui dans mon massacre. Oh, habit de pouvoir faire, tout le monde s'en prend à Assimi. Bébé Assimi doit avoir doba boga fota Assimi doba fa Assimi doba fa benike. Au moment où les militaires cherchent à libérer le pays, la politique est là à déranger les militaires coûte que coûte pour que la mission kana nye au boulot. Angata Burkina. Ministre du Corps fait un veille kumba walma mauma ibo ikumba ka activiste ga dofo fangama che ya bebla ka ta champ de bataille là o maga nasimi yake ya mumbe fo mumbi kay bon o ka wala sentiment mumbe en fait o sentiment té en fait sentiment ka bon ko jugu hinew so mo asra o hinew Burkina sentiment ta la de al ni be wolo dogon ne boraga te fanga nya ba bla ka ta forona au Niger c'est le même cas ibe ka kuma famia différence bi munu ba ane nono che dorete quoi c'est dû seulement à follow il y a fanga keleba kacha kateme Burkina taka Burkina le me fera fanga kelebe sran parce qu'il va faut que tu champ de bataille là parce que les militaires dominent tout il y a famia bala mais il y a nikiba kosuga ke politique mo ndere i yere be doy ki sitonu baga ni ya dembla ka taka forona ko parce que ay fɛn dɔ kɛ n bɛ dankari jamana ka dignité na honneur la a tigi bɛ tila ka n'i juguya la ko parce que i y'a den bila ka taa champ de bataille la a tɛ miiri den ye mun kɛ quoi k'a fɔ a bɛ dankari jamana na mais au Burkina c'est pas le cas au Niger c'est pas le cas kuma de b'an fɛ yan les sentiments montent au-dessus du patriotisme kuma de bɛ les sentiments commencent à monter au-dessus du patriotisme donc an ka cas a bɛ gɛlɛya o ye diyagoya ye quoi troisièmement nous sommes en avance du Burkina. Nous sommes en avance du Burkina, nous sommes en avance du Niger. On fait nous bien, on a bien mais on phase de l'économie. La phase dure de la transition. La phase dure de la transition. Gelemamba, wati mneba liberté be feka kumbo. Gela de bi poi folo. Manifi ma liberté sur wati mu. Iba gela de be poi folo. Ama liberté chita ni saya makala ama liberté chi sora ni gele ma bo akono bon liberté kura de be fa bo mali no liberté be bo jagoya gele o be na kwa gele do be na yere ma sigi ni munye bo gele ayere ma bo ni ngono folo
yas ne bolo gɛlɛyama na fɔlɔ ni fɛn o fɛn bɔra kɔnɔ nin kɔfɛ an ka segin ni nin bɛɛ quoi on peut pas s'en prendre i y'a faamuya aux Nations Unies aux Occidentaux k'an ka na c'est à dire k'an ka to hɛrɛ la quoi ka Occidentaux lebu diɲɛ bɛɛ ɲɛna diɲɛ bɛɛ maa si ma deli ka mun k'u la k'u gɛn k'u sɛbɛkɔrɔ gɛn ka tila ka taa Nations Unies siège la ka t'i jɔ ko a b'an dɔn en plein vol k'e ka tila ka lafiya sɔrɔ yas o fana ma nɔgɔ dɛ e hakili la ko ni Burukina tun taara fɔ k'a b'an dɔn en plein vol i y'a fɔ Choguel y'a fɔ cogo min na e hakili la k'u fana tun bɛ lafiya sɔrɔ mais o mot kelen o ye fɛn bɛɛ tugu Mali nɔfɛ fo lahara Nations Unies tɛ yafa o mot kelen ma walahi u tɛ yafa i bɛ ka kuma faamuya bon o fana b'a la Assimi c'est quelqu'un qui ne parle pas bon o b'u tɔɔrɔ o man di Occidentaux ye koyi i b'a dɔn jamana ɲɛmaa ka d'u ye maa min bɛ kuma chaque fois u b'a kumakanw ta k'a kɛlɛ bon u b'a ɲini k'u bɛ cɛ kɛlɛ sira o sira fɛ n'o ye kuma yɔrɔ ye cɛ tɛ kuma o bɛɛ b'a la k'u biɲɛ tigɛ o kɔnɔ o bɛɛ b'a la k'u biɲɛ tigɛ i bɛ parler kɛ Assimi i sɔnn'o ma i bɛ parler kɛ Assimi voilà même Tiani parle kɛ Assimi cɛ nana yan a tɔgɔ le journaliste là a tɔgɔ comment dire français d'origine camerounais là a tɔgɔ Alain Foucault quand Alain Foucault nana yan a tun bɛ interview fɛ ni Assimi de qui l'a accordé l'interview Choguel mais a taalen au Burkina directement ni i bɛ kuma a taalen Niger Tiani ye interview accordé a la mais Assimi ma interview accordé a la parce que Assimi est très intelligent mais yani Choguel de kuma o bɛɛ kan k'an sɔn hakilila dɔ la k'a fɔ Mali ni Burkina tɛ kelen ye quoi an tɛ se ka ninnu comparer quoi anw bɛ mili dingɛ mun kɔnɔ o ka don n'u ta ye anw jugu ka ca n'u jugu ye i bɛ ka faamuya o ka bɔ a la Mali fɛn dɔ fana bɛ yan f'an ka a tiɲɛ fɔ Mali maa faamuyalen minnu ye faamuyali kɛ ka caya o ye minnu yala la ne y'a faamuya quoi minnu taara sigi ka le roi Louis XVI kalanso la olu ko tɛ dɛ parce que hali ne yɛrɛ b'o la anw minnu taara sigi k'a kalan ko la révolution française de 1789 le roi Louis XVI fififi la noblesse le clergé et le tiers état ne fɛn minnu na olu ko tɛ quoi minnu taara yala jamana kɔ ka imaginer les gens de la diaspora u bɛ hami min kɛ Maliko la mɔgɔ t'a kɛ o parce que mun don déjà o ye réalité ye quoi n'i bɛ jamana kɔnɔ i tɛ réalité faamu mais n'i bɔra i bɛ réalité dɔn mun bɛ yen directement i bɛ réalité dɔn parce que n'i y'i ka jamana lahala ta ka comparer i bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ réflexion ni faamuyali caman d'i ma quoi donc i b'a ye olu ka Maliko bonyana ni minnu bɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ olu ta kan i y'a faamuya bon o fana problème b'an fɛ yan maliden minnu bɛ Mali kɔ kan n'olu ka faamuyali ni Mali kɔnɔna mɔgɔ caman ka faamuyali kun kɛra kelen an kun tɛ bɛn ni retard fana kɔnɔ tuguni imagine que ni weleli kɛra sa ko problème dɔ bɛ Mali kan ko mɔgɔw ka musaka fara ɲɔgɔn kan ya jɔn de ka musaka bɛ caya ni bɛɛ ta ye les Maliens de la diaspora parce que n'an b'a fɔ u b'a fɔ k'an b'u tanu ka wari kama quoi mais bilahi tiɲɛ de bɛ laban a misali fɔlɔ kɛra M5 ko an ka i bɛ ka bɛn waati min na ka b'o la ka na se bi ma cɛ o cɛ wulila ko Mali ko u y'u tɛgɛ don a bɛɛ kɔrɔ n tɛ u fa n'u baw bɛ yan k'u bɛ wari pa olu kunna k'a don Maliko la n ko kuma b'o de la a dɔw bɛ se ka sow jɔ u yɛrɛ yan ma u b'a pan u kun k'a don Maliko la i sɔnn'o ma bon olu ka faamuyali bonyana ka tɛmɛ anw minnu bɛ Mali kɔnɔ ta kan quoi n'anw fana tun y'an cɛsiri k'a ko ɲɔgɔnna ye milliardaire joli bɛ Mali kɔnɔ Mali problème bɛ wuli e b'u ye u ka wari don a la le problème de l'énergie u bɔra yan ko Assimi tun b'an ka 60 milliards in minɛ Banque mondiale bolo milliardaire joli de bɛ yan minnu b'a fɔ jɔn de bɛ se ka taa wari di énergie ma ko i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye mais e ko k'an ka ban Banque mondiale ta la et pourtant juru don ɲininkali bɛ nin de kan quoi bon o problème de b'an fɛ yan i y'a faamuya fɛn minnu bɛ k'anw ralentir o ye anw yɛrɛ c'est-à-dire sen kɔrɔ des soi-disant i y'a faamuya hypocrite soutien à la transition des hypocrites soutien à la transition des gens qui nous n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na quoi minnu b'an kɔrɔ ka sɔrɔ agenda wɛrɛ de b'u bolo mun ni an ka agenda tɛ kelen voilà i y'a faamuya aujourd'hui transition filɛ ka fiɲɛ fili dɔɔnin quand parti politique ka activité suspend i m'a ye fiɲɛ samana dɔɔnin fiɲɛ samani tɔ ka bonya Choguel ye livre bɔ dɔrɔn k'u bɛɛ gosi a kɔnɔ au lieu ko attaquer transition na o bɛ ka livre de ɲini k'a kalan sigana t'a la o Choguel ye baara d'u ma o yan'u ka transition la gosi fɔlɔ i tun bɛ Assimi n'est pas bon Assimi est un criminel Wagner est un criminel sisan ko ko Choguel y'an tan livre kɔnɔ bɛɛ bɛ ka taa livre ɲini k'a kalan Choguel ye baara d'u ma bon action de filɛ nin ye problème babaw de bɛ anw parce que an bolo an fɛ yan bɛɛ kɛra intellectuel ye quoi o de problème ye
wa an dun bɛ minnu kɛ intellectuel olu yɛrɛ ka faamuyali yɛrɛ wallahi i bɛ minnu kɛ kunfin o ka faamuyali ka fisa ni intellectuel n'u ka faamuyali des gens qui se disent intellectuels n t'a dɔn n'i y'a faamuya a misali fɔlɔ de Musa Mara ya a misali fɔlɔ ye Musa Mara ninnu ye k'olu dɔw to an kan quoi Musa Mara ɲɔgɔnna n'i y'a bila i bɛ fɛ yen a bɛ taa fɔlɔ na o n ye n kale a bɛ fɛn o fɛn a bɛ bɔ ka fɛn o fɛn fɔ yan n'i y'a bila i bɛ fɛ yen a bɛɛ ni masa cɛ a b'a bila donc Musa Mara a bɛ fɛn o fɛn fɔ yan pipa pi po pa po n'i y'a bila i bɛ fɛ yen a bɛ taa fɔlɔ na l'ancien ministre a taara fɔlɔ na ye mais il y a des sentiments on dit ça dit ce qu'on veut on dit ce qu'on pense après n'an nana ko démocratie sara ne kan ne t'a dɔn k'an bɛ démocratie suguya min ma quoi i y'a faamuya après n'an nana ko Musa mɔgɔw de bɛ fanga la ko dictature mais pourtant aw bɛ ka fɛn fɔ fɛn min ka d'aw ye mɔgɔ tɛ k'aw minɛ k'aw datugu mɔgɔ tɛ k'aw minɛ ka taa fɔlɔ na kuma o di mais a fɔra kana fɛn de fɔ dɔrɔn mun bɛ dankari jamana ka souveraineté la bon laisser passer fana cayara anw fɛ yan o ti Burkina ni différence de b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'an bɛ comparaison kɛ mais il faudrait comprendre que Mali lahala an ka militaires nana jamana sɔrɔ problème min kɔnɔ o kun ka bon ni Burkina ka problème ye o ka bon ni Niger ka problème ye ça je vous le dis parce que an tun dara dingɛnda de da la ka muru d'an kan na tɔ ye dɔrɔn an kan ka tigɛ ka joli bɔn dingɛ kɔnɔ ka Maliko ban nka Ala y'a kɛ dɔ nana dɔrɔn k'i sen kɛ ka murutigi yɛrɛ bolo talon muru panna ka taa an kantigɛli ma bɔ bilen donc maa min kun dalen don k'a kantigɛ a ye wuli k'i sigi dingɛda la a ma se ka wuli k'a jɔ fɔlɔ a bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni Mali ye o de ye i ye bamanankan in faamu wa kuma ye nin de ye donc ni n ko n bɛ comparaison kɛ n bɛ nin yɔrɔnin nin de walawala donc n ka faamuyali kɔnɔ ka sɔrɔ vraiment ma taa yɔrɔ jan quoi. Ça c'est sur le plan de la diplomatie mais n'i taara population dugumamɔgɔw yɛrɛ la anw ɲɔgɔnna minnu bɛ Burukina denmisɛnninw ni mɔgɔ kalanbaliw olu minnu bɛ Burukina olu yɛrɛ de bɛ warimisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u ka jamana dɛmɛ olu de bɛ se k'u sigi réseaux sociaux sanfɛ ka maliyɛnw kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ maliyɛnw aw ma fɛn in faamuya wa mun aw tɛ Asimi dɛmɛ aw ma Asimi ɲɔgɔn sɔrɔ aw bɛ ka nin kɛ tan aw bɛ ka nin kɛ tan olu ka mentalité ni anw ta tɛ kelen ye ou bien maliyɛn découragé ka di de wa mun de bɛ ne ma se k'o de faamu quoi. non ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔɔni bɛ an fɛ yan o ye mun ye an ko tiɲɛ ba n'i taara Burkina les acteurs principaux ko bɛ kalifa olu de la i bɛ ka kuma in faamu wa minnu bɛ ko kunna minnu bɛ se ko la ko bɛ kalifa olu de la je prends l'exemple Mali kɔnɔ yan an minnu bɛ wuli ko soutien à la transition bon soutien au pays an ka kɛ ten i b'a sɔrɔ u ka jugu anw de ma n'a bɛɛ ye i bɛ ka kuma faamuya u ka jugu anw de ma anw de bɛ écarté anw de fa bi nɛni anw de ba bi nɛni nous sommes d'accord avec tout ça anw de bɛ tila ka datugu kaso la k'an kuma cogo man ɲi mais pourtant ŋaniya la an b'a kɛ jamana kama dɛ an tɛ bɔ ka maa buruja ten mais an b'a kɛ jamana kama ŋaniya la Burkina c'est pas le même cas n'i bɔra n'i ko jamana bilahi fo n'i ye dan sagonin tɛ bilahi tant que i bɛ jamana ka sira défendre de kan t'i da ka sunɔgɔ foyi t'i sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ o différence dɔɔni bɛ yan bon a bɛ maliyɛn fana c'est à dire a tɛ maliyɛn jala gɛlɛya ka fanga dɛmɛ tugun ka jamana ko lajɛ tuguni quoi a bɛ dɔw yɛrɛ fari faga a bɛ dɔw dusu tiɲɛ k'u ta k'u bɔ jamana ko la n t'a dɔn ne bɛ ka kuma in faamuya c'est à dire hali n'u ye ŋaniya ɲuman ta k'u b'a kɛ jamana ko la n'u ye nin u bɛ segin kɔ o fana b'an fɛ yan an ka sɔn o ma filanan n b'an yɛrɛ accuser filanan parce que n'i ye dɔ fɔ ko ɲa cɛlakaw i bɛ dɔ fɔ i yɛrɛ cɛlakaw ye quoi i bɛ k'a faamuya anw jeunes nous sommes trop abusés du pouvoir nous sommes trop abusés de l'argent sans mentir wari ka d'an ye kojugu fanga ka d'an ye kojugu wa orgueil donna an na c'est à dire la preuve en est que i y'a faamuya b'a la i bɛ jeune ta 100 mun bɛ boli fanga nɔfɛ ko wariko t'a la ka dɔgɔ dɛ n'u ni ministre ye ɲɔgɔn ye wariko kuma de bɛ bɔ a kɔnɔ n'u ni président ye ɲɔgɔn ye wariko n'u ni député ye ɲɔgɔn ye wariko bon parfine e y'i yɛrɛ dege bɔ o la u bɛ jeune bɛɛ gosi bere kelen na même anw yɛrɛ suwali jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a gɛlɛyara ka sababuya kɛ minnu bɛ taa boli nɔfɛ wariko kama an yɛrɛ jeune ɲɔgɔn dɔ taara an yɛrɛ mangoya i y'a faamuya b'a la jamana ɲɛmaaw ye fɔlɔ yan'an ka suma yan'an ka gɛrɛ u la a bɛɛ ni Ala cɛ président Asimi bɛ balo la ni nkalon don jeune 100 tun b'a fréquenter 90 bɛɛ tun bɛ taa wariko kuma de fɔ a ye bon Yazo o fana problème b'anw fɛ yan parce que an bɛɛ balilen don wari la wa i b'a dɔn
bɛɛ bɛ mun f'i kɔnɔ cɛ i t'a ɲini dɛ ni b'i ta ɲini i ye dangaden ni fanga in banna ka sɔrɔ i m'i ta sɔrɔ cɛ danga b'i kɔ e ye dangaden de imagine bon voilà est ce que bɛ ɲuman bila i kɔnɔ bilen voilà ne yɛrɛ moi personnellement o kuma ɲɔgɔnna baden bɛ ne y'olu mɛn mais ne tɛ n tulo jɔ olu kuma ninnu kɔrɔ quoi Yaz munna ne y'o fɔ yan mɔgɔ dɔw y'o kɛ yɛlɛko ye o Yaz a bɛɛ ni alikuranɛ cɛ n bɛ ka wulibali de f'i ye ne fa ye miliyɔn mara yan n'a ka sa Ala ka hinɛ a la a fatura don dɔrɔmɛ 20 ne sɔrɔla a kɔ wa juru yira ka na bɛɛ ni alikuranɛ cɛ a ka biɲɛ bɛɛ taara a la donc wari tɛ ne bɔ n jɛ a kan tuguni kabini n ka dɔgɔ waati min na n ka récréation wari ye 2000 ye n ye n kali Ala la i y'a faamuya wari tɛ ne bɔ n jɛ a kan tuguni quoi n t'a dɔn n'i y'a faamuya donc ne bolo maa o maa bɛ yen ko i ma lamɔ walima wari balilen don minnu na olu de bɛ don milieu ninnu kɔnɔ ani minnu bɛ kɛrɛfɛ kuma lamɛn kojugu quoi ani joli la ni jamana ko t'i joli la n t'a dɔn n'i ye kuma faamuya o la n'i y'a fɔ ne dɔrɔn ko cɛ i t'a ɲini ko n'o tɛ danga bɛ wuli kɔ fanga in kana bɔ ka sɔrɔ i m'i ta sɔrɔ ne bɛ yɛlɛ quoi moi je passe fɛn kelen min ka gɛlɛn ne ma ne bolo n'i bɛ dumuni kɛ ka fa ka ban Yaz alhamdulilahi rabil alamin sinon dɔw tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun dɔw tɛ ji sɔrɔ n'e nana ko fo e ka wari sɔrɔ ko n'e ma wari sɔrɔ jamana kɔnɔ k'e ye dangaden ye o kuma minnu t'a sɔrɔ kun an ka kuma dɔw lajɛ a cɛ man ɲi sa donc nin bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ quoi i y'a faamuya fo an yɛrɛ de ka conscience ɲɛnama ta on parle de la conscience mais c'est-à-dire je ressens que le mot conscient dont on parle c'est-à-dire on n'a pas la maîtrise de ce conscience i m'a faamuya o conscience an t'a dɔn k'an bɛ fɛn min ma quoi n'a fɔra conscience an ka diɲɛ fɛn bɛɛ de kɔ i b'a fɔ arasa jɛnna sogo kɔ cogo min na i y'a faamuya ka jamana ko ta k'a bila sanfɛ i y'a o de ko ka jɛ i negela kɔ i y'a faamuya i faso kama ka jɛn diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ i faso kama n kan b'o de ma o i y'a n'i kɛra i faso fɛ i kɛra i ba fɛ i kɛra i fa fɛ sikana foyi t'a la ba kanu ni fa kanu a bɛ daminɛ faso ko de la i kɛra i fa fɛ i t'i ka faso fɛ wala i t'i fa fɛ halisa e b'i fa fɛ i t'i faso fɛ e yɛrɛ ka nin kuma fila in compare ɲɔgɔn na o kɔrɔ de t'i fa fɛ o e fa wolo yɔrɔ e t'i k'o fɛ i t'i fa fɛ dɛ i t'i baso fɛ o kɔrɔ b'a yɛrɛ i t'i ba fɛ donc faso kanu baso kanu a bɛɛ bɛ fa kanu ni ba kanu de kofɔ quoi wa limaniya fɔlɔ-fɔlɔ don o fɔra bɛɛ ɲɛna bon o yɔrɔnin de o de b'an échappé Yaz an ye nafoloko de bila sanfɛ kuma yɛrɛ bɛ nin de kan vraiment ni de tun bɛ ne bolo k'a fɔ hakililaw la quoi i ye ɲininkali minnu ka sanga i ye ɲininkali minnu sɛbɛn na aw ye faamuyali caman sɔrɔ Badle maliyɛn ale ka walawalali la k'a sanga ni Mali ni Burukina ani Niger ni jamana saba ko n'i ye a jamanadenw lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ jamana kanu de bɛ jɔn na kosɛbɛ ka tɛmɛ jɔn kan jɔn de ka jamanadenw ka réaction bilama a bɛ u ka faama dɛmɛni sira yira donc ni ɲininkali de tun b'an bolo k'a lase Badle maliyɛn ma aw yɛrɛ bɛ se ka hakilina di commentaire la wa a ka vidéo ninnu partager mɔgɔ min abonné tɛ an ka page chaîne la a bɛ se ka abonné an b'a fɔ aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma Badle maliyɛn an b'i fo.